Nindi manya sura chama si me kanya mada Sheriff TV jaka so fe jango kasi ba kuno sirna katema kuno foni GLF ka foi bana kuno foni watesele nye bakuru ba kuno foni uyekelende yi kasangani Muhammadu Mustafa kishina baya amodenge sanuma Imamu Hussein Ali Bani Sonja ano munya oye barosigi do labena Kenya tila mowo ufe minyere balabla dina be bakera madam Aidara Nasu Traoré yemi bolila kasiga nyefolike mauye shimbo ani ulonugo uboka Udeye ando mayembi banga kuna fono kona na kuna fono na family ka wala au so kasiki ka ofu kokora maliko no ane maliko kanya mamnu jige meka nyama da Sheriff TV jaka nsoma ka foi banga kuna fono wati seleye ninye inafo santola alislamo bora kachaya ka islamia demeton federation internationale ukawele jabi kasangani shubelele do nyana mali Mimbedo Imam Hussein o Bangni Nusonja ano munya konana na manya kafo unana kachaya anga journalist ula banaka kwa kuma galamani tengo ma dola oluye mi nsura kalasi nene o anga jaka nyamada ufe ambe kana mukano Imam Hussein ka anniversaire ni hakilla bora ankara modela no asiri Cheikh Ousmane Madan Haidara sabula ay kira sombo ayolu valeur jirana comme Qur'an reko kafo ayolu sanuya kira sombo sanuya kan no bila jelen bula bo mo mo sanuya ni igerlo la yere fana be sanuya wala karamo ye o valeur mo jirana aga demba ye o bara inde ta ko bla 5 no ye Imam Ali Fatmatu Zahra Hassan Hussein lu mo nani amba be kirina kelen tawla ko ka anniversaire bla 5 donc ola ambassade international comme on fana be olu de ko la dege ko ka wale wala donc an faralu ka ne sunu ka wajulu kenaski ne sunu ame samanti ame soronna we ala danaya de Hussein ka wati temena chugumina ankara mo ya nyefo chugumina kana yebi ambe ale modem no fe o chugula bi ame samanti ame sorla amode sorala samanti ay kramo ngani gibi kuma ale ka ibi ire segale parce que tinasi ka foi ale la mimi se ale hakema ibi dala maga dron wala amba fu ka barkada ka wali mando ka don amba ko fo anga dun lama bi min kene ga no Imam Hussein ni watu laba no na femme ambalma muso no Nasu Traoré madam Haidara madam Sheriff ale de ni dembahi donc mais awajulu la karambo yere wasato aka kalando na aka gerebu la donc ni asira mali kono ni mali de kala beni ça dit kene mindo c'est national mali bureau national yere de be à la bengue ka barati Bamako section ma olu bisro ko wasato la donc karambo mun bolu kono wani karambo duna minu fana nana madola olu beta sigo sigila bilaje karambo fla saba fo nanima donc ka walanda di oloma oyoro yamaria ani obonya karamgo yodo aka kalando la na fo mako wodo donc na labena shufala fe wajulu be ke na fo yere mgonya bala to komna adongo dona karamgo saba nani nyogona donc ni karamgo yere bi dugula walma ni dem be do olomena kenani kuche donc aya nyini amfe aka wajulu yere adon folo la ako kina somogo ne dinembe uma don ubonya uma don mo fe a hakela anga seko kala ko hali ni ansari mo kele ne be ko ti karamo de hali kele ibi voyage srafe ya me ko ndo ga bangeni sira hali ne bi se ka gato sa wal maka tiga sa ere ga misala ko hali marbatika ko san ko chaya ko woro ko di doma ka son ka foko kira bonani ademsoni wal ma dengeni wal ma balmakeni o de bangena ga beno donc amadoni wajulu munun be ke suina surtout kerengana suina wajulu anga karamo munun temena kuma Imam Hussein ka kerengana an faire skilin flebi abeka kuma Imam Hussein ka joni tundu ay munganya e ka fo Imam Hussein karam mo islamia jigide kundu ay barabaw de ke islamia la amma to islamia ka kuma shuli akanyana maya konnala o kama
mɔgɔw ye laɲini kɛ a ka ba u fɛ pour que u ka se ka jɔyɔrɔ dɔ bila a b'a dɔn n'ale y'o jɔyɔrɔ in bila u ye donc a bɛna jouer silamɛya kan c'est pour cela a jɛnna n'a ye ka faso bila ka tugu layidu ninnu baara ninnu bila quoi donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kɛnɛ in kan an b'an fa fo a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an b'a fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri sabula ale ka laseli kan minnu de bɛ a to an ye sirifi ninnu ye Aliyu Bɛyti ninnu ye an y'u bonyaw dɔn donc an b'a fo nin kɛnɛ kan k'an baw bɛɛ lajɛlen fo ka Madame Haidara Nasu fo k'a ɲini Ala fɛ Ala ka san caman ta yira Amito Alibi Mahamadou Mustafa kisi nɛma b'a ye a mɔdenkɛ sanuma Imamu Useni o bange nisɔndiya ani o muɲa kɔnɔna na ka ladɔnniya k'a fɔ baara caman de kun labɛn mɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansaru fɛ olu minnu cɛla alikuranɛ kalan belebele baara dɔ minnu kɛra ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 23 ye san 2026 Sherifula misiriba kɔnɔna na Bangɔni Janginɛbugu la Amadou Kamara Nuhumu Kone ani Abdoulaye Jara olu ye min sɔrɔ ye an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ Lada don san o san ka sanga ni Imam Useni n'ale kira sanuma mɔden sanuma ye ale ka bangeni nisɔndiya n'a muɲaw kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔ Ansardini ka sanga ni Mali silamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka faraɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara alikuranɛ sanuma belebele bi kalan k'a kɛ dugawu ye ka ɲɛsin Mali ja alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka Ala fo ka barikada an ka bi kuranɛ kalan Ala kira mɔdenba in El Imam Hussein alayhi salam Ala ye a bange ka bɛn bi ɲɔgɔnna de ma Ala sɔnna n'o ye sunkaloba kɔnɔ tile 3 ye o la a fɛn o fɛn n'a kɛra an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ kɛnɛ basigi a n'a ka kalandenw Jamiyatul Ansarudine bɛ diɲɛ fan o fan a bɛ kɛnɛ basigi El Hussein ale tɔgɔ la o ye El Imamu Ali a yɛrɛ fa a n'a ba n'o Fatima Zara a n'a balimakɛ n'o El Hassan kɛnɛba bɛ sigi ninnu bɛɛ ye wa fɛnɛ n'Ala sɔnna n'an ye wajulu kɛ sufɛ dugu mana jɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka na kuranɛ kalan belebeleba kɛ ka ɲɛsin a ma n'Ala sɔnna an b'o hukumu de kɔnɔ baara in kɔni kɛra bonya ni karamaba de kɔnɔ ka d'a kan alhamdulilahi rabbil alamin an ye kuranɛ kalanko caman kɛ kɛnɛ kan ka zikiriw caman kɛ kɛnɛ kan dalailul khairat n'o ka soli kɛ u mɔkɛ sanuman kan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an y'o fɛnɛ siɲɛ caman kɛ k'a ɲini Ala faama fɛ El Hussein alayhi salam a n'a masa ninnu ya rabbi Ala k'an sɔn u lahɔrɔma na Ala ka tila k'a kɛ kira n'a so dungu ninnu yɛrɛ barika kama an ka jamanaba in Ala k'a basigi bɛn kelenya ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn kanu ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ala k'o sabati a kɔnɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale min kɛra jamana jɔla ye kumakan ni kɛwale la a y'an fɛnɛ bila o de la o la kuma bɛɛ an sigi o sigi an bɛ dugawu kɛ an ka jamanaba ye jamana in bɛ se ka kolo suma cogo min na an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na bɛn bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na kɛlɛ min bɛ an da la ka ɲini Ala fɛ Ala ka jisuma k'a kan an ka dugawukala ninnu kɛkun de ye nin ye m'a dɔn ni ninnu fɛnɛ ye Ala bɛ sɔn k'o kɛ o la an nana ka na an yɛrɛ surunya Ala la ni belebele ninnu barika ye ni belebele ninnu lahɔrɔma ye ni belebele ninnu ka cogoya ye nin bɛɛ kɛkun de ye k'a yira diɲɛ na El Hussein alayhi salam a ka ɲɛnamaya kɛra ɲɛnamaya bɛ se ka ja cogo di a bɛ lafiya cogo di mɔgɔw bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di kɛnɛ in sigikunba de ye nin ye ɲinanta in a baaraw sɛbɛkɔrɔ yakubɛyara sabula alikuranɛ kalanko caman ka fara alawma seliw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman nin bɛɛ lajɛlen kalanna ka bɛn ni Imam Useni ale ka bangeni baara in tɔ bɛɛ lajɛlen yakubɛyara ni Sherifu Burama ale nana baaraw kuncɛ ni a ka dakurunya sanumaw ye Sherifula du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Ala sɔnna ka anw bɛn ni Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara tile ko ni Ala Taala ye jamakulu karaba kunnandi ye ko jamakulu de kunna jara b'a fɔ ko anw de kunna jara ninnu Ala y'u bonya n'u ka karama fɔ k'a fɔ ko Muhamadu k'a fɔ ale tɛ sara o la ɲini a ka kiraya la fana kira somɔgɔw kanu ye kɔrɔ a kɛra wajibiya ye seli ni su ni hiji kɛra an ka farida ye cogo min na ninnu kanu fana kɛra an ka farida ye ten tiɲɛ na n'i y'a lajɛ diinɛ n'i bɛ a ɲini i b'a ɲini Sherifu de fɛ a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ an karamɔgɔ ale de y'a ɲini a ka nafolo di ka jɛ fɛn bɛɛ kɔ a bɛ neni a bɛ dɔgɔya fɛn bɛɛ bɛ fɔ a ma ni fɛn bɛɛ mɛnaseriw bɛ kɛ nka ni min ma fara ka bɔ o tɛ bɔ a la o b'a yira an na k'a fɔ Ala ye min b'a ka kuranɛ kɔnɔ ale y'o sabati
ni fɛn ninnu tun ye donbaw de ala bolo ala ye don minnu bonya ni ninnu bangeni nka tun bɛ tɛmɛ anw ka ten de ala sɔnna ma kira mɔden sanuma ye sedi seri Usman Madani Haidara ale de nana nin ko nin donba ninnu ɲini ka yira an na a bɛ ɲɛnamaya cogo min na k'an dege o la fana an sigilen bɛ o kɛnɛ de kan kama an nana dɔrɔn ka na dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ ni nin donba ninnu hɔrɔma ye a n'a sigira ni mɔgɔba minnu fana kama n'o ye Imam El Hussein ale ka bange ni sanyɛlɛma de bi an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu kɛra yarabi ala k'a minɛ yarabi dugawu minnu kɛra ala k'a minɛ ninnu hɔrɔma an ka jamana fitinɛ min b'a kɔnɔ ala k'a tasuma ninnu hɔrɔma an karamɔgɔ ala k'a mɛn an ye ka denbaya ala k'u mɛn an ye yarabi u bɛ hɛrɛ min fɔ yarabi ala k'a d'u ma yarabi jugu minnu wulila u kama jugu ninnu ala k'u dɛsɛ ala k'u ka se ban aw minnu fana farala ɲɔgɔn kan nin dugawu in kalanni na yarabi ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an sago d'an ma ala ka labanko ɲuman d'an ma san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ala kɛra bonya kama an kɛra mɔgɔ bonya kama sallallahu alaihi wasallam an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni alikuranɛ kalan in ni a bɛ kɛ ladala san o san ɲinanta a baaraw sɛbɛkɔrɔ jidira sabula alisilamɛw bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ serifila misiriba kɔnɔ ka ni alikuranɛ sanuma in kalan ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ dugawu ye ka ɲɛsin mali ani an fa n'a karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Ka to alibi Mahamadu Mustafa kisi ya nɛɛma b'a ye a mɔdenkɛ sanuma Imamu Useni o bangeni nisɔndiya ani o muɲa kɔnɔna na ka lɔdɔnna k'a fɔ ka saga o ye barolasigi belebele dɔ labɛnna Madame Haidara Nasu Tarawele fɛ barolasigi min do a kɛra sababu ka ɲɛfɔliw de kɛ nabaw ye sinbo ani wolonugu bo de kan baara in yɛrɛ a kɛra ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 23 san 2026 ye Medersa Sadi Zuwaza o kuruba kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la Bamakɔ sigida gale kɔnɔna na Amadu Kamara Nuhumu Kone ani Ablaye Jara. A bɛn ni Imam Useni ale ka bangeli nisɔndiya muɲaw ye ni a baaraw bɛ labɛn Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara buramuso sanuman n'o ye Haidara Nasu Tarawele ye ka ni barodala sigi kɛnɛba in labɛn ka ɲɛsin kɛnɛyako bunakun kan n'an b'a wele ko bon. Bi wulada in na an tun sigilen don kɛnɛ min kan kɛnɛ sanuman de don ka da kan diinamɔgɔw ye lajɛrɛ dɔ kɛ k'a lajɛ an ka kuma fɛnw kan mun kunko ka bon an ka sigida la kɛnɛya taabolo la o fɛn fila olu tun bɛ wolonugu da bon ani sin ka bon kan n'i ye Mali cɛw ni musow fara ɲɔgɔn kan k'a ta u kunkolo fu sɛngɔdenni n'i ye bon fɛn fɛn bɛ falen o la bon fila min ka ca n'a bɛɛ ye o de ye wolonugu da bon ani sin ka bon ye ni dun y'a jateminɛ wolonugu da ka bon o bɛ muso de la sinbara fana ka ca muso de la o de b'a tɔ n'i ye Mali taabolo jateminɛ n'i ye bonbanaw ta 10 o 10 6 7 a bɛ musow de la 3 4 o de ye cɛw ta ye an ye baro kɛ k'a yir'u la k'a fɔ bi tile in na a sɛbɛntiyara k'a fɔ ko wolonugu da bon o bɛ se ka kunbɛn a kunbɛli bolo da cogo o ye ka don wolonugu da sɛgɛsɛgɛli sira fɛ ka don denmisɛnninw ka bolo cili fɛ n'o kɛra a kɛcogo ɲuman na dunatɔnba n'o ye Organisation Mondiale de la Santé o y'a jigiya ko don dɔ bɛ na an bɛ to ka wolonugu da kuma fɔ de k'a fɔ ko bana tun don a kɔlɔlɔ ka bɔ an kan nka bi a nagasira ala k'o don an garisigɛ la. A kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye kɛnɛya tigilamɔgɔw u ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ ni bana cɛjugu kan. Kuma ta yɔrɔ filanan o bolila sin ka bon de kan. Ale danfara wolonugu ka bon na kunbɛ cogo t'ale la sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ ka bana de y'a daminani la k'a furakɛ yalasa kɔlɔlɔ kana caya a la n bɛ to k'a fɔ ko an mana mɔgɔw ye sin ka bon furakɛli la a ka ca ala fɛ bi an b'u sinbara tigɛ de sinbara tigɛli tɛ wajibi ye mɔgɔw bɛ na waati min na ka bana jamalen to o de b'a to sinbara bɛ tigɛ n'u tora ka na daminani la k'a sɔrɔ bana ma ɲaga a ka ca ala fɛ an bɛ kuru dɔrɔn de bɔ ka gɛnɛgɛnɛ wagasi ka pikiriw k'u la ka arajo furakɛliw k'u la u bɛ kɛnɛya u bɛ si sɔrɔ u sinbara fila bɛ t'u bolo an b'a jigiya ko nin jama sanuma minnu tun bɛ yan
a kelen kelenna ye misali de ye wa misali ninnu mana ta yɔrɔ yɔrɔ du kɔnɔnaw la tɔnsigiyɔrɔw la wajulukɛyɔrɔw la karamɔgɔba minnu tun bɛ yan n'olu ye faamu sɔrɔ a la n'olu tora k'u da don a la an b'a jigiya ko yɛlɛma bɛna don jigiw la yɛlɛma bɛna to kɛnɛya sabatili kɛcogo la. a bamuso tɔgɔ la a seyiri sherifu usman madani hayidara mɔden sanuma a nisɔndiyalen ye foli ni waleɲumandɔn ni barikada kɛ ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bamuso min n'o ye nin hakilina ɲuman sɔrɔ k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin musolakaw ma yaasa u ye se k'u yɛrɛ kɔlɔsi ni bana cɛjugu in na cogo min na. m'a fo ani cɛ ani baraji ne filɛ nin ye koba de cancer du sein ani cancer de col de l'utérus bana juguba do ama ɲina ala fɛ ala k'an kisi a ma mais u b'a fɔ ko bana kunbɛ ka fisa ni furakɛli i komi professeur yɛrɛ ka kumaw la y'o de yira n'a ka fɔ an ka wuli ka taga sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taga consultation kɛ joona k'a lajɛ ni min b'an na donc ne kɔni bɛ min fɔ bɛɛ ka wuli ka tigi yɛrɛ lajɛ o de ye nin ko in solution ye parce que nin bana in a ma ɲi bana juguba do quoi donc a dun tɛ se ka bali donc i janto yɛrɛ la dɔrɔn de y'a ko fura ye quoi i bɛ wuli k'i hakili to i yɛrɛ la ka tigi yɛrɛ la dɔgɔtɔrɔso la o de ye ko in bɛɛ ye an bɛ professeur yɛrɛ fo ani ce a ka kumakan ɲɛnɛmaw n'a ka walawalali ɲɛnɛmaw na mɔgɔw ye kuma caman faamuya mɔgɔw tun tɛ ko minnu dɔn ko caman faamuyara la quoi. Bon, a ka kɛnɛ in lasɔrɔ a initiative bɔra Nasun Tarawele de la n'o y'an yɛrɛ ba ye. Bon, komi ale fɛnɛ bɛ docteuriya domaine de kɔnɔ ale ye sage-femme ye donc a initiative bɔra ale de la k'a yira k'a fɔ ni nin kɛra a bɛna kɛ ko ɲɛnɛma ye donc a bɔra ale de la. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin barodala sigi a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye kɛnɛya tigilamaw ni nabaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲininkaliw caman kɛ ɲɔgɔn na ka jaabi ɲumanw ni bilasiralikanw kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka ɲɛsin bana cɛjugu in ma n'an b'a wele ko bon baara ninnu bɛɛ lajɛlen tɔ yakubɛyara ni an karamɔgɔ a seyida sherifu usman madani hayidara denkɛ a seyida badara aliyu usman hayidara sherifula morikɛ a nana baaraw kuncɛ ni dugawu sanuma ye. Ola an bɛ jɛ ka ɲɛmada dakurɛ fila fɛ min sɔrɔla ka lase Sherifula Morikɛ a Seydi Badara Ali Usman Hayidara fɛ ka sɛgɛn ni barolasigi baaraw ye. Ala tanu ka ala barikada k'an ka nisɔndiya jira lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na nin ye an mɔkɛ ani kira mɔdenkɛ Imam Al-Hussein alayhi salam nin ye ale ka anniversaire de n'a bɛ fɔ a ma ka bangeli min n'a nisɔndiya n'a labɛnni kɛra ka ni an yɛrɛw ka sotigi muso ye ne o ye Nasun Tarawele alors ale ka bonya kɔnɔna la a n'a ka wuli ka jɔ kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in sigi o la nisɔndiyara ni kɛnɛ in mɔgɔ minnu bɔra ka na fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ in kɔnɔna la alors ka laban tuguni ka tila tuguni ka conférence labɛn ni o ye ɲɛfɔli ye min labɛnna an ka dɔgɔtɔrɔ fɛ n'o ye an ka professeur ye Ibrahim Tegete a ye min n'a ye ɲɛfɔli kɛ bon kan bon min n'o bɛ musow ka denwolonugu ani ka taa se sin bon ma a ye ɲɛfɔli caman kɛ a kan ala barika la an ye tɔmɔtaw caman sɔrɔ a la an ye faamutaw caman sɔrɔ a la donc an nisɔndiyara ni kɛnɛ in sigibaa ye an nisɔndiyara ni kɛnɛ in sigibaw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ka na fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ nisɔndiyara ni bɛɛ lajɛlen ye donc an bɛ bɛɛ fo ka dugawu kɛ ka ɲini ala fɛ hali bi ala ka san caman jira an na ala k'an mɛn nin sira in kan ala k'an fatu nin sira in kan ala ka kɛnɛya sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka nasu yɛrɛ ala k'a sara a ye nafolo bɔ yɔrɔ yɔrɔ la an y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don a la a ye nafolo minnu don nin kɛnɛ in sigili la Imam Hussein ka kɛnɛ bonyali la an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don a la ala k'a n'a sabati ala k'an sago d'a ma ala k'an sutura ala ko k'a k'ala bonya kama sɔlila rasulika ka sanga ni a ka baarakɛyɔrɔ ka san 14 sɔrɔlen nisɔndiya ani o muguri ye entreprise Abdoulaye Karambiri ka groupe o ko don o ye guna adamadenya kɛwalew caman kɛ ni tile fila in na min bɛ tali kɛ janvier kilo 23 ka taa bila a tile 24 masanba 2026 kɛrɛnkɛrɛnnyaama ni ye a tali kɛ jumadon janvier kilo 23 la o ye o bolo fa k'a to guna adamadenya dili kɛwalew caman na min kɛra o fɛ ka taga ɲɛsin wolomasiri tabaw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnyaama o ka service social des armées Darsalam kaw fɛ min baara serela maa ba caman fɛ Sherifula TV tɔgɔ la Awa Jabate ani Ibrahima Kulubali olu tun bɛ yen.
Kakeni entreprise Abdoulaye Karamberi ka anniversaire ta ko nana aya Mariata ni ka se ka deme belebele ke ka dombolo ke ka nyashi anga fintila ka muntayara faso kuma bolla nolu muso beno ka se kana deme duma u se gu yere deme na ye chugumina ka donga fo uni deme ka kan fo ka ta se fana moribabugu population mun fana beno ka se ka balota ka dolu fana ma ani ogolde mun beno nu so mo we de se bagato e ka se ka deme do olu fana ma wala sa busuga yu yere deme na ye chugumina Mary yere kelinga kumata ali aga ni sonja yira ka fo ka betugu Abdoulaye Karamberi na ka jama bekulu bela jilina ka donga fo a kesigile me kerengene la murbabugu kominta fanfelala Mam garzga yera dona ni difen na uyuka ni sonja yira ka duwa ke ka nyashi ni balo ndi bakama bon ne be fuliga mundu ma ne ba fo muche ala ka chema blanola ala ko bla wa mi janna uya ta yorom na ala kana ta yoro la ngulya ala ka yuwa ka temenga ko mu fo be merci ka jara Abdoulaye Karamberi yere kelinga kumata ale ana dunia ka fo kale ni misi wasolen baru kana ni kene sanu mbay soro ale nya ko ni tari bay wa ale yere fana bi chasiri wala sadona natala ka seka demedo ni manuma unanyo ko na chama bo am deli ka nga san elema nyene jow ke ka koro nga nyina nya ka fo gele unana en obligera ka fo ko ami nyene je boala gele ami mbeno ami min soro ka fo ami do partager ani en sigi ñogon ñogon ci bo nya miri ka fo ko famille militaire munum be no nolu bi kele da nolu tura kele dala am se ka 200 saki dolu ma chogomna bo ay raka sigi dala mo ko no mo bu ko amna 300 saki di oluma ngami delika ke ka koro ngambo ke anga ziara de lambo kala o ka cha santani dure bi wala markala yono ami maloni suguro ni fen kla yono tulu kla yono bo la ami surasu fana tabola en même temps mi dudi anga sigidala moko ma markalata 700 saki ngayanta yi 500 voilà bon valeur là je pense que markalata au 17 millions ma fli yanta yi 15 millions Service social des armées uluka nyema kelenga kumata ale ana donea ka fo kale ni misi waselimbaru kabe Abdoulaye Karamberi na ka jama kulu bela jilinfo ugani mire na nyima ka nyeshi musoche sabakato la fokata se demsonu fana ma ani murubabugu population kani folika kan wani ni demeka kan fana ko ba sa fo itolu da ni sonjate donc nié folikori parce que ni avec Sandamarabo, président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta, ko Malien fait be Mali konobe Mali kokan et qui jilaja ka miri Mali la. Donc ni be activité fait na ni doni soro i ga essayer ka Mali déménager pour que Mali ka tagné. Opérateur économique Abdoulaye Karamberi allez au de la main si ça nie président a message inaje pour que kanana imiri momu chautura kelekero la ou be momu bana kelekero la ko ko lu deme pour que ka la fiasro donc o koni ni soja ko ya ambulu service social la o e foli ko ya ambulu service social la il a bénéficié o lu mo nunu be tola ani ne yere ni ne ka service social mo mumbe ya o beto la amba fo aka jamana de nyumala kala jere yere kuncheni ni ndili femni anika doke ka nyashi entreprise Abdoulaye Karamberi na ka jama kulu bela jelema ka donga fo ni tari bay ulu bela jelembo lu kube do wudeke ay musa mbonna alaka anyokana badem blano la ka do kay fana abe baramna alaka jiji abulu Dunandikso dunia hotel ode suwantira wala sa kasika keneba do sigmi bege sobo ka dansigi barado la mi meye atako sebona kona 3e forum féministe malien édition 2026 a barala beba ode mouvement féministe du Mali akera kabeni jumado janvier kalo klemwa ani sabasa maflani mugwano woro de yemi barao sirela mabacha mafe kenema kabo Nigeria ani Burkina Faso kurutu mujabate anabla isogodogo Jekulu mime nanko ama mouvement féministe du Mali kwa klesa babara mi na kumbolo dara nanko ama forum féministe malien forum mi na ba tako sabanana 3e édition min kokoro dombaga kunye fondation pour une société juste bara mi ngumeka boli musola kauka hake yakubayali ayesi jamana kono Mali
Burkina ani Niger. O baaraw kuncɛli kɛra. An ye nimisi wasa sɔrɔ barisa an ye welewele bila mɔgɔ fɛn o fɛn ma ka taa Mali région na fo ka taa se an kɛrɛfɛ jamana fila in na minnu b'an ka communauté kɔnɔ an ka jɛkulu kɔnɔ ni o ye AES ye an ye o musow sɔrɔ an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka hakilina falen-falenw kɛ o bɛɛ kɔfɛ an sera ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ an ka taabolo ye walasa an ka jamanaw kelen-kelen kɔnɔ yɛlɛma ka don a la k'a ɲɛ musow ka jo sariyako sira la k'a fɔ musomanw ɲɛna sifinnaka bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko nin kɛnɛ in y'u ka kɛnɛ de. Musolaka minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni hakili falen-falen kɛnɛ in na Forum féministe malien u y'a laɲini ni u ka nimisi wasaw yira ani u ye faamuyali minnu sɔrɔ ni tile 3 kɔnɔna na. An ye tile 3 baara min kɛ ne kɔni a kɛra hakili falen-falen a kɛra hakilila kunun ye a kɛra i k'i yɛrɛ di ka mɔgɔ wɛrɛ faamu yan nɔ bɛɛ kɛra kelen ye surtout handicapé minnu b'an na bɛɛ jatelen do titre kelen na n b'a fɛ mɔgɔw ka féminisme faamu n'i ye féministe ye k'a fɔ k'i tɛ cɛw fɛ o tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ k'i bɛ musow de fɛ ayi hakɛ de ka kan ka tilakanya maa si man ka jɔ i ta la. Ni baara min kun bolodara janvier kalo tile 21 n'a kun cɛra janvier kalo tile 23 o kɛnɛ in kun ɲɛsinen tɛ musolakaw dɔrɔn ma ka d'a kan an falakaw dɔw fɛnɛ bɛ nin mouvement in kɔnɔna na a ka ja musow ka hakɛ tɔbɔtɔli o bɛ se ka yakubaya cogoya min na. Ok, tile 3 in kɔnɔ ne ye faamuyali caman sɔrɔ féminisme na parce que n'i ko ko féminisme déjà comme le mot femme apparaît là-dedans donc a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko muso ko de don donc an y'a ye k'a fɔ tile 3 in kɔnɔna na ko féministe kɔrɔ tɛ muso ko ye féministe kɔrɔ ye mun ye ka musow ka hakɛ k'u dɛmɛ ka se k'o sɔrɔ cogoya min na ani ka u bila sira ɲumanw kan ani ka baarakow ɲini u ye ani ka kɛrɛfɛdɔnw bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ notamment i b'a fɔ lujura bɛ mɔgɔ minnu na u ni tɔw u bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye welewelekan min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka musow dɛmɛ musow ka hakɛ hadamadenya hakɛ de don quoi donc muso hakɛ tɛ yen cɛ hakɛ tɛ yen hadamadenya hakɛw de bɛ yen. Ni kɛnɛ min sigilen filɛ nin mouvement féministe du Mali maaw fɛ ka kɛɲɛ ni musow ka hakɛ yakubayali ye AES jamana kɔnɔna na maa 60 de bɔɲɔngo gɛrɛsɛgɛ donna o hakili falen-falen kɛnɛ in kɔnɔna na wa baaraw kun cɛra ni laɲini caman kɛli ye a ka ja musow ka jo sariya ko bato cogoya min na AES jamana kɔnɔna na. Ni forum belebeleba in kuncɛli baaraw hukumu kɔnɔna na su belebeleba la ɲɛnamayali bolodalen bɛ u bolo n'an ko a ma ko Nui Gala ni ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sani a ta ko 4nan cɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen sijɔ k'o don makɔnɔ. Serekulu 6B ani C16 olu ka kalan dafo de la o siratigɛ la o ka kanabilali kɛnɛ belebele dɔ sigira ni ka laban k'o ka sira gafew ta ka di o mɔ min kɛra ka bɛn ni sibiri do janvier kalo tile 17 sanba 2026 ye a labɛnba o de ye centre islamique de formation et de documentation SIFOD o de y'a cɔrɔ ɲɔgɔn na ye centre la min bɛ lycée Fili Dabo Sisogo la Dumazanakaw fɛ o siratigɛ la kɛnɛ in kɔni a sɛbɛkɔrɔ denbaya la ka sanga ni maaba caman yele ye min yɛrɛ a kuncɛla ni barolasigiba dɔ ye min dakun bolila cogo di an bɛ se ka labɛnw kɛ ka sunkalo barikama in kunbɛn Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Centre de formation et de documentation SIFOD kalanbulon de don min bɛ alikuranɛ kan kalan kɛ ka maaw ka dɔnniw kanguruya ka ɲɛsin diinɛ faamucogo n'a ɲɛdɔn ma ani alikuranɛ kalan yɛrɛ u ka centre min bɛ lycée Fili Dabo Sisogo la Jelibugu Dumanzana o de nin kɛnɛ in sigi sen kan walasa kalanden minnu ni olu ka lakɔliw kɛra diinɛ faamucogo ani alikuranɛ kalan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la promotion 6B ani C16 k'olu ka kalan lakodɔn gafew ta ka di u ma attestation de fin de formation o kɛnɛ kelen kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ barodasigi dɔ kɛra min bolila sunkalo ko kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ani sunkalo tɔ tɛ bɛrɛ bɔ barodasigi dakun kun ye labɛn jumanw de kan ka kɛ ni ka sunkalo barikama in bisimila. Sɔnna taala tanu an filɛ kɛlɛw la kɛnɛ barikama dɔ kan n'o de ye kuranɛkalan kɛnɛ an filɛ nin SIFOD ka kɛnɛba dɔ kan n'o ye a ka centre Fili Dabo n'o ye Fili Dabo Sisogo SIFOD ka cours min n'a bɛ kɛ yen yɔrɔ la o la o promotion dɔw de bɛ yen olu tilala olu tilala olu ka seereya sɛbɛn di an b'o de kɛnɛ kan bon an b'o kɛnɛ min kan nin ye sisan an ye conférence dɔ kɛ a kan komi an ni sunkalo fana ka surun ka kuma an ka imamba an y'o bila ka kuma
sunkalo ban min n'an kunnalen bɛ nka kalo in bɛ se ka kunbɛ cogo jumɛn na donc an y'o kɛ en même temps an yɛrɛ ye démonstration de lecture dɔw kɛ ka kalanden minnu bɛ yen nɔ minnu ye kalo 3 kalan kɛ an y'u bila u ye kalan kɛ an y'u ye minnu ye kalo 6 kalanw kɛ minnu ye kalo 9 kalanw kɛ u y'a ye bɛɛ ka lecture ye dɔw bɛ ka kalan kɛ bi i b'a fɔ ko dɔw ye kalan kɛ Saudiya jamana de kan mais ka sɔrɔ a si tɛ arabu kalanden ye a bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ an ka Mali kɔnɔ an ka centre yɛrɛ de la Fililabo kɔnɔna na donc olu ka kalan y'o mɛn an nana ka sariya sɛbɛn minnu tilala i komi an ka formation ye formation modulaire don bon ni tilala cycle dɔ i bɛ taa cycle dɔ la minnu bɛ n'olu ye san 3 kalan k'an bolo sariya sɛbɛn kun bɛ ka d'olu ma n'o bɛ wele ko 6B i b'a daminɛ 1 2 3 4A 4B 5A 5B 6A 6B o bɛ bɛn 9 niveau ma o bɛ bɛn san 3 kalan ma minnu y'olu kɛ k'a ye k'u y'an ka formation suit kuranɛ kalan cogo ɲuman u bɛ se k'o kɛ u mana na diɲɛ fan o fan an ye o sariya sɛbɛnw d'u ma bon kɔfɛ i b'a ye cycle kura bɛ daminɛ n'o bɛ wele ko comprendre l'islam silamɛya yɛrɛ faamu n bɛ se ka kuranɛ kalan mɛ n ka diinɛ yɛrɛ dɔn silamɛya jɔsen 5 limaniya jɔsen 6 n ka se ka n yɛrɛ labɔ n ka seli la ka kabila ni baaraw dɔn ka furu silamɛya mun de fɔ furu la furu bɛ kɛ kɛcogo jumɛnw na a n'a piliyo ani furusa ani baptême den mana sɔrɔ kabini muso bɛ garijɛgɛ sɔrɔ fo ka taa se muso jiginni ma den wuli kɛcogo ni fɛnw silamɛya la ani adamaden yɛrɛ mana fatu su kocogo ni fɛnw na an b'o bɛɛ kɛ ni mɔgɔ min tilal'o la an b'o wele ko comprendre l'islam o tigilamɔgɔ an bɛ sariya sɛbɛn wɛrɛ d'u ma o bɛ 6 niveau ma o bɛ niveau 6 ma olu fana ta dira n'o ye 6 bon an b'a fɔ mɔgɔ min bɔra mɔgɔ hakɛ min bɔra fɔlɔ o ye mɔgɔ 72 de bɔra an fɛ yan bi minnu ka sariya sɛbɛn d'u ma n bɛ tali kɛ dɛmɛbaga ko la an tɛ dɛmɛbaga t'an na ka bɔ diɲɛ fan si fɛ an dɛmɛbaga fɔlɔ o ye Ala sɔnna taala de ani kalanden minnu b'an bolo olu b'an dɛmɛ ni baara ninnu kɛcogo ɲuman na. Promotion 6B ani C16 minnu ni olu lakɔgɔra alikuranɛ kalan na ani alisilamɛya diinɛ faamu na u y'u ka nimisi wasa jira ka foli ni waleɲuman dɔn kɛ u ka kalanfaw ye cɛsiri la min kɛra sababu ye u ka bi ye u labana ka weleweleda kɛ u balima cɛw ni musow ma ko bɛɛ lajɛlen ka na i tɔgɔ sɛbɛn sifɔdi la i ka diinɛ ɲɛdɔn kosɔn. Ne ye kalan daminɛ sifɔdi la yan niveau 1 vraiment alhamdulillah n bɛ Ala fo ka Alakira fo ka sifɔdi karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ne ye kalan daminɛ sifɔdi la yan A ba ta sa jusqu'à ka se 6B la bon n ka attestation de filɛ nin ye n bolo donc an bɛ Ala fo ka Alakira fo vraiment ne nisɔndiyalen don bi a ɲinilen don alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ min n'i bɛ fɛ ka se kuranɛ kalan na n'i nana sifɔdi la yan ni Ala sɔnna ma inchallah i bɛ se ka kuranɛ kalan sifɔdi kusaziw u fɔrilen don u bɛ se mɔgɔ kalan na u timina ka di u bɛ se mɔgɔ kalan na alhamdulillah ne kontanen don bi ne nisɔndiyalen don ne b'a ɲini alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i jija ka se ka kuranɛ kalan i yɛrɛ ye alhamdulillah ne bɛ Ala fo ka Alakira fo. K'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi kun cɛra ni attestation de fin de formation tali ye k'a di promotion 6B ani C16 ma sifɔdi tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la centre lycée Filidabo Sissogo. Ka sanga ni a ka diinɛ laseli minnu ye Mali jamana kɔ kan min bɛ tali kɛ Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn kan bawo conseil islamique du Mali maa ɲɛma denkɛ a Seydi Cherif Ahmed Tidiane Haidara a ye wajuli su belebele dɔ ɲɛnamaya janvier kalo tile 22 sanba fila ni 26 Malabo kaw fɛ Guinée équatoriale baara min do a labɛnba o de ye silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru ye a bɛ don humu kɔnɔ o de ye Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bange nisɔndiya ani o muɲa ye karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Ni ɲɔngɔnmɛ kɛnɛba in min ye silamɛw jɛrɛ Guinée équatoriale duguba Malabo kɔnɔ Ala ko de do kira ko de do Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba au conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Cherif Ousmane Madani Haidara de a Seyada Cherif Ahmed Tidiane Haidara a ye wajuli kɛnɛ belebele ɲɛnamaya Malabo kɔnɔ Guinée équatoriale a kɛra kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ye naba bɛɛ lajɛlen bolo minnu y'u ka nisɔndiya jira Malabo lajɛkɛso 3 trait d'agosto kɔnɔ Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bange ni nisɔndiya kɛnɛba wajuli don silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansarudine internationale fari min kɛ mɛ ka nin dama in labɛn sirifikɛ ye a dabɔkun de ye ka Ala ka diinɛ sanuma in jari n'o ye Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye cira ni min ye diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen la a zuriya dɔ fɛ n'o ye wulukansigi ye a Seyada Cherif Ahmed Tidiane Haidara. Malabo bɛ yen kabini Guinée bɛ yen mais ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ni ɲinɛ tɛ n'o ye karamɔgɔ Tidiane ka nali ye
a n'a ka délégation ka nali a kɛra hɛrɛ Guinée ma a kɛra dayɛlɛli ye Guinée ma an bɛ yan silamɛ ɲɛmɔgɔw fo tiɲɛ yɛrɛ la walahi an wasara an kɔrɔta la an sewara nin wajule suba min sigira senga alamusa janvier kalo tile 22 Guinée équatoriale duguba la Malabo nisɔndiya ni farifoni tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen la jamana nana bilalen kun do diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw k'a jira k'a fɔ kɛnɛ do kɛnɛ min bɛ kelenya ko fɔ diɲɛ fanda naani bɛɛ lajɛlen la. invité min b'an fɛ yan bi n'o ye Cheikh Tijani Aidara ye Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ ye donc ka n'a yira ka bɔ kana fara silamɛw kan ansaridenw kan min bɛna fɔ yan k'o lamɛn ka faamuyali caman sɔrɔ jama bɛɛ ɲɛ bɛ jama la donc o b'a yira k'a fɔ réellement jama silamɛw bɛ yan donc vraiment ansariw ka ca yan silamɛw ka ca yan halisa a bɛɛ k'i cɛsiri silamɛya in je crois que i n'a fɔ n yɛrɛ y'a fɔ a ma mɛn kosɛbɛ cogo min ko ala ka diinɛ don donc ala yɛrɛ de b'a dɛmɛ donc an bɛ ala deli ala k'an fara dɛmɛbagaw kan. Guinée ma deli ka mɔgɔ sɔrɔ mun ye lumière ye mun ye yelen ye a ma ka tɛmɛ Cherif kan nin bɛna kɛ a yɛrɛ ma jamana in yɛrɛ ma nɔrɔ ye jamana in yɛrɛ ma yelen ye mun bɛ jamana in fan bɛɛ de wasa an bɛɛ wasara jamanadenw bɛɛ wasara silamɛw kɔni dan tɛ u ka wasa la an bɛ ala deli ala kana nin kɛ a dan ye an b'a dɔn a tɛna kɛ a dan ye inshallah. Bani ka wolokansigi sirifikɛ sɛgɛbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali Azayada Cherif Ahmed Tijani Haidara ka kuma la a ye wale ɲuman dɔnfoli kɛ ka ɲɛsin Guinée équatoriale ma ɲɛmaw ma bisimila ko ɲuman na silamɛya dun ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya tara maa baden fɛnɛ fɛ ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kunjɛ ni sirifikɛ ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen ye. An bɛ to hali bi Guinée équatoriale ka ɲɛmadaya dakurun fila fɛ nisɔndiyakanw na min sɔrɔla ka lase wolokansigi fɛ Cherif Ahmed Tijani Haidara. جمعية أنصار الإسلام غينيا إكواتوريال كونو يعني سيد الشريف عثمان مدان حيدرا في أكاد دين دي كنا بوئي إسلامي بونيغوني لا وتانا سيد كونو ني داكوريا فلامينو نغيرا كو لاسي أمبي أو دسراكا كراموي سرادي أوما على صنع أنيمان دونايا ملابو كبه كونو ولاداما أنغا كانيون ماليون la communauté malienne ani ka fara Guinée a diinɛ ɲɛmɔgɔw kan o y'u ka baara bila ka taa an kunbɛn o la ka na an bisimila alhamdulillah an ka maliyɛnw kumana ka fasodenya yira an na wa bɔ cogo nin fana na an ka ɲɛmɔgɔw diinɛ tɔgɔ la olu fana y'u ka baara bila ka na an kunbɛn o kɔrɔ an nisɔndiyara Jamiat Ansar Islam u kɔni wuli ka jɔ n'u ka baara la u ka sigida kɔnɔ yan Malabo Guinée équatoriale o la alhamdulillah bi o de kun ye laseli fɔlɔ ye ni o de y'u ka mawulidu wajulu ye ala sɔnna ka kɔn an bolo doni ye baaraw la an taara foli kɛ an ka jamana kɔnɔ ni o de ye an ka dugukolo sanfɛla min bɛ Guinée yan ni o de y'an ka masadi ye an taara foli kɛ a ɲɛmɔgɔw la an bɛ son excellence monsieur Jara an b'a fo nin kɛnɛ kan a y'an bonya a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka tila ka an ka haut conseil malien a ɲɛmɔgɔw an bɛ olu fana fo u ye an bonya n'o ye Ali Koyita ani ka fara Yusufa Diallo ani u baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ani an président d'honneur ni o ye Ɲakandu ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ la an nɔfɛ nin baara in na nka bi fana su in na ni o de ye mawulidu wajulu ye an ni u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛnɛ fana na n'o ye an ka masadi ani ka fara an ka faso ɲɛmɔgɔw n'o ye u ka communauté malienne ɲɛmɔgɔw ye an b'u fo u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an sera u ma bi u ka misiriba la an y'a fɔ kalanw bɛ sɔrɔ taama sen fɛ misiriba min u ka faama furumuso o de y'a jɔ ka d'u ma o de la adamaden kan kɛ kodɔnna ni faamutigi ye olu silamɛya i b'a fɔ silamɛw ka dɔgɔya kosɛbɛ mais mɔgɔ dɔw don fasoden dɔw don walima mɔgɔ dɔw déplacé bɛ ka na yan u ka diinɛ silamɛya ye u ka jamana a ɲɛmɔgɔ muso o ye misiri belebeleba jɔ ka di jamana silamɛw ma u ka capitale la yan an taara imamba fo yen de an taara u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo yen de misiriba la ko
faama furumuso y'a jɔ ale yɛrɛ tɛ silamɛ ye nka a ko n ka fasoden dɔw bɛ yen adamaden ɲɔgɔn dɔw bɛ yen diinɛ baarakɛlaw don min ye silamɛya ye a ye nin baara in kɛ o de la silamɛw kan ka kunu ka kodɔn ni faamu fara o boloda la k'a dɔn mɔgɔ si man ka bila silamɛya ni kodɔn ni silamɛw ni hakili cɛ o man ka kɛ ni mɔgɔ min y'i bonya min bɛ a kɔfɛ o de ye k'a ka bonya kɔmasegin an ma o la nin ye misali belebele an bolo an ye min ye Guinée équatoriale yan o la diinɛ ɲɛmɔgɔw wuli ka jɔ kɛra ka fara jamiyatu islami kan nin taama in a ka se ka daminɛ hɛrɛ la ka se ka kuncɛ hɛrɛ la an bɛ a diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ni o de ye u ka conseil islamique ye an b'o fo ni o de wele ko al majlis al a'la li shu'un al islamiyya an bɛ a ɲɛmɔgɔ fo n'o de sheikh alhaj al imam as-safir salif an bɛ a fo nin kɛnɛ kan ale ni a baarakɛɲɔgɔn minnu bilala u tɔgɔ la ka fɛn bɛɛ kɛ an nɔfɛ ni an n'o de ye wajulu bɛɛ daminɛ fo ka kun cɛ n'o ye mawlidu wajulu ye ni o ye sheikh alhaj zakariya an'u ka imamba ni o de ye al imam al jami' ibrahim an'u ka baarakɛɲɔgɔn an b'u bɛɛ fo an bɛ u ka tijaniya ɲɛmɔgɔw fo an kun kan ka taa foli kɛ u la u ka zawiya la nka ale yɛrɛ y'a kanu ka déplacer ka na an fo ni o de ye alpha muhammad al-hafiz a b'a fo i b'a dɔn maabaya an y'o sɔrɔ a la ale bɛ communauté caman ɲɛfɛ mauritaniens sénégaliens ani maliens tijaniya sira kan u ka maaba don a nana an fo ka fara an yɛrɛ ka tijaniya hamawiya mɔgɔw o fɛnɛ hali bi su in na o tuma an ka kɛnɛ kan o taara ni bonya ni karama ye an ka kɛnɛ kan an b'u fɛnɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka faso den bɛɛ fo ani an silamɛɲɔgɔn bɛɛ o la k'a fɔ nakun fɛnɛ kun ye min ye n'o ye ka laseli kɛ taama in na ala sɔnna a kun fɔlɔ de kɛra ni o ye su in na wajulu ye o kun sigi kun ye mawlidu nabawi sharif an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ welikun kelen dɔrɔn de bɛ anw bolo ni o de ye silamɛya min ni an b'a la k'a fɔ a kɛbaaw k'u jija k'u cɛsiri ni a jogo ɲuman baara kɛli ye ani ka silamɛya in nege don mɔgɔ wɛrɛw la minnu tɛ a kɛbaa ye u ka se ka silamɛya kanu ka se ka fara silamɛya kɛbaaw kan wa alhamdulillah o sira kan fɔta min b'an bolo o de ye alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale ye welekan min da ni silamɛya kɛko ɲuman ye jogo kɔnɔ ni o ye bayi an ye an b'o de lase an ka seyɔrɔ bɛɛ wa hali su in na an ye a laban ni o kelen in de ye o de la an ka kuma bɛɛ la an ko nakun ye nin ye hali ni cɛ kelen walima muso kelen dɔrɔn ye o faamu o bɛ anw bɔ an ka taama bɛɛ la ka bɛɛ y'a ye cɛ joli muso joli minnu wulila bi ka u yɛrɛ feere ala ma k'o kan don alakira ka nin juruba in na diɲɛ dilali u yɛrɛ bolo ani u ka lahara dilali min b'an bolo o de ye ko ala ka dafa an n'u bolo a sara ye min ye n'o ye alijinɛ ye ko ala k'o nɔgɔya an ni u bɛɛ lajɛlen ye turuna in y'a daminɛ ye ka ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ kuncɛ hɛrɛ la kɔrɔta ani wasa la ani dɛɛlɛli la ni alakira hɔrɔma ye sallallahu muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ka sigi ka aw fo ko kurabaw ni fana bɛ kɛ sababu ka dansigi bi wɛrɛ kunnafoni sɔrɔ an sera ka min fara ka bɛn ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ye kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ k'a fɔ kalon ɲuman dɔn k'a fɔ ala ka bɛɛ ani basigi na mali jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fana lajɛlen ma a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ